ale sharia labato bagadi ko anga député ulu munu me jamana war mine kata wasademblo wono nube luauta ulle kanga commencer ga kana loi nyefanye ko wa kwa kuna fondilaw kan fona ka ulle ka loi nyini sabula kambe barake na ayi akoko ale ka cybercriminalité hukumu konnana ale sigili ka baro damne mois de juin ani 600 anga ere la me folo anga soroka ka kimeli ko otugola docteur Adama Kulubali kunu kuna fondila olu nyekoro jamana en kono ne kon ta sharia sindo mi ba fo ko mo ta hakil nafo ne ta do ne fena ma mo diliga mo no mine folo ko do ya hakil nafo ay hakil nafo de problème mais ya hakil nafo chogodi may ba guru bay ni ni ou bien hakil na en photo est ce que ebe ga fait mi fo adalu bi bolowa may problème ni ni mais faso ko la na faso tableau mai ou ni fendo be faso no mandi e mais ni fona so ti faso deni fay jamara le no go fo ani fen ke tugo ban mandi ni ni kun gara ni ke tugo na menya o tugo la ni adane ma ne be ni fen ke ni ke tugo la mais ese ye mo to fo ese ye mo ni ese ye mo do ya mais ne kan to kuma foli la ka fen fo mi be la goshi mi be mangutu tien mi be doralement tarati bo de fongo ça y que fanga famu ka fo la chose publique là aka bon ka teme aka ça y fango yoro ni famu ka fo faso fene hagina fo en korote ke ebi eni faso be se ka sanga nyogo ma kwa ebi ki ha bulu fo femino fe nga boni donc nge mo ko roba boya ko mi fo ali bi hagina fo mo ko roba mo ko ba ma ko hagina ma me tege da she nyala ka sala ma bulu jo nyala hagina be fo ka sala ma fo ni gele ayu abe fo ka sala ma fo ni mba fo jugo di la halaye sai alo la hala nu ta ngata biyawe ka faliya pere jamana la da mun su mi ko ni ma ngata biya nyona no to do ye kwa ni ya jate mine mo ko be ni fefe fo adi na fo damne na bia ka be guruma fo ka be fo anga dushi de bi wa na ti fo min ko na law a fo yoro na fo tugo na fo kuma de bo nyogona bebe ni ngai hakil na la iba soro ni mba ko jogo di ni muso do aw flani aw ka baroke iba soro baba den baro se fe ka dem so ni nga hakil na la fa ba de donc hakil na fo ye anga tabia de ni ko fane be ka be du ko na la mun daka ka do akmala mun daka nga do akumala olu be wele kasi walu lu fana ni nyogonche iba soro sai ko fana tsaka ko nyamo ko tala nyamo ko be ni ngali ndo ko ega hadina ijme wa ba yin ko ne tsaka fa ka soro ebe ainsi be hadina be soro ko indike bonyani karama ko na la kasora ma ke ni tiene be fana ya dinna fo meni hadina tsaka fa ka soro mammo ko ni mammo ko buruja ma c'est ça le gros du souci donc pour dire que tout ce qui n'est pas interdit est permis aywa amara ko fembe no konin je ko yamara ledo aya procureur ko mabusu wa krina fo akoko ale sigili mois de juin na kana se kunungoma ko minye plenty kemefla ani bisawani fla ko ode dona ko plenty kemefla ni sabala muwa ani segi okiri kera ko jabi udo tan nani obe sariatiku bolo albi ulbe ga sega ke ola ko wa fana ko ni ye plenty keme flani bisabani flani ta ga jatemine ko chaman be ko deli kera olula ko olu bana siga fo mamuni ye plenty do ani ma wore oni nyanche ko olu fana kera ko la be fo mi ma ko médiation pénale obe sharia fana na ne neni nya bla bololo sanve antara ansigi nogo amara ya fama nti sega ka tuguni anga nwa mokoto ne sona oma procureur nyena procureur ba ko wa ko ijarana yo ni ko ijarana yo fo ma médiation pénale walma ko do kera procureur ba do ke jobala ngane mi nyake film bene fanfe o film se ka latle tuka sugu do la aba fo ka beoka o fona médiation pénale procédure be joy ngani site ka procureur ni ka avocat ko de bere wele ali police kam be dai ka boni ye bijila kana olubu sigi auto fe ni bere be ke ulu nyenai na bana tumami procureur bi papier ka avocat bana amara amna na to ka ndado na parce que sharia maw nyena ko mindo ote akono ka mise procureur e min fo loi sur la cybercriminalité fana amna na fere sigi ya saka saka ke kunungo kalo etleta brigade me pôle économique la kule wele bla mawma mamunu be douane énergie konnana ko matanyo ana olutu bolo directeur là-bas min bora e kosaina aleni aka barakelaw aka kiriko aka secrétaire général mam yere be no be tajiko kuna énergie konnana mi fana be douane ale ka ko kuna ale bureau de pétrole
fo ka taa se ministre kɔrɔ dɔw ko olu fana ɲininen no nka nin yɔrɔ in na an b'a prépare latigɛ kunungo ani Lamine Seydou ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tengajuru sira la a ko k'ale b'a ka so a ma wele mɔgɔ ma plainte d'a ma fosi ma kɛ ale la ale kɔni jabajɛlen sigilen a ka so ale bɔra ministère la conseil na ni babinu bilara a nɔ na n'o ye Lamine Seydou Traoré ye maaw bɛ k'a fɔ a ko ale kɔni bɛ yen ni fanga y'a wele a bɛ taa ale yɛrɛ tun kan ka taa Imura la nka a y'o bɔ a ma k'i sigi ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka ale b'a ka so ale ma wele fɔlɔ Amara kunungo an y'a fɔ a ɲɛna ko armée n k'a b'i sɔn hali bi wa bi an n'a tɔ di tile kɔnɔ parce que kibaruya a ma fɛn fɔlɔ nka min ye kibaruya min jatiginta min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko an ka finitigi 15 ko olu minɛnen don Laginɛ o ye tiga ci pa ye kala tɛ don la yɛrɛ Guinéen min b'olu da la o kɛlen don k'olu bɔ olu bɛ dadisi procès na Ala k'o ɲuman b'o la fɔlɔ a n'a kɔlɔlɔ tɔw bɛɛ lajɛlen Ala ka hakili ɲuman d'an ma école karamɔgɔ 2 min kun minɛna Masinakaw fɛ olu yɛrɛ sɔrɔ min ye karamɔgɔw ye k'u labilara bamaciwale ni jugawale kɛbaa minnu don sa ɲɛfɔli kɔni ma kɛ a ko la n'Ala sɔnna ma Yorosokaw olu fɛ yen ko fɛn bɛɛ sɔngɔ jiginna da dumunifɛnw pɔwaru pɔmɔw ngɔyɔw tomati ka taa se jaba ma ko bi ko n'o y'a sɔrɔ o kun sɔngɔ kun yɛlɛlenba don ko sugu falen don a la bi Yorosokaw fɛ an tɛ taa ye an taa nasa n'a ye yanni an kana kɛ ko wɛrɛ ye ko n'Ala sɔnna ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la ye Amara ko gɔngɔn dulon min kɛlen filɛ Bamako kunna nin ye ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ don météo maaw ko k'a kuntala bɛ se ka jɛnya ko nka ko bɛɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'i hakili to denmisɛnninw na ani maakɔrɔw nin waati in na ko wa fana ko min ye gɔngɔn in ye ko gɔngɔn in ye banamugu dulonnen ye a bɛ se ka degun ta ka lase jamanadenw ma ko maaw k'u hakili to a la wa na o gɔngɔn ko in fana hukumu kɔnɔna na fana k'a ka ɲi bi denmisɛn minnu bɛ maaw bolo n'u bɛ taa ekɔliso la ka tulu kɛ u nun na si tulu n'i ye mangilatɔni sɔrɔ i k'o k'o la yaasa u bɛ se ka kisi nin bana in ma cogo min na n'u nana fana k'u ko k'u jɛ ka tila k'u labɛn tuguni ka si tulu k'o kɛ k'u nun fa tuguni u ka se ka kisi nin ko in ma ko nɔn tɛ ko gɔngɔn dulon in ko a bɛna mɛn sen na Coupe d'Afrique bɛ daminɛ sibiri don tubabukalo tile 13 kɔnɔwarikaw olu fɛ yen Amara Mali bɛ taa yɔrɔ min na i b'a dugu tɔgɔ dɔn wa Korogo ko ye olu ka chef de canton n'o o y'u ka ko ɲɛminɛwɔba ye a ko ye su tɛ don yen tuguni ɲɛnajɛ tɛ kɛ kɔɲɔ tɛ kɛ ko fo Coupe d'Afrique ka ban n'o o ye février kalo tile 15 ye k'a kɛ kun ye basigi ni lafiya o ka se ka to dugu kɔnɔ maaw k'u ɲɛsin Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire fana su fana ye kɔɲɔ de o ye ɲɛnajɛba de maaw b'u min fo k'u ɲɛ fin dɔ a ye ale de senfɛ ye su olu ka su tɛ e m'a ye de ari kɔnna beje halisa su ma don awɔ halisa beje su ma cérémonie ngo ale ye ɲɛmaa de y'ale ye olu ka su ko tɛ ten dɛ min ye Coupe d'Afrique ye a labɛnw bɛ sen na ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a jateminɛ sa an ka ndolatira kɔni maa 27 o de tɔgɔ bɛ lisi kan o tɔgɔ min bɛ lisi kan sa Eric Sékou Sall kɔni olu tɔgɔw bɛɛ lajɛlen di k'a fɔ ko olu de bɛna taa ko maa 15 bɛ a la ni olu siɲɛ fɔlɔ ye u ka carrière kɔnɔ olu ka ye nin ye Mali yɛrɛ siɲɛ 15nan de ye ka taa kɛnɛ kan Mali ka siɲɛ 15nan de ye ka taa CAN kɛnɛ kan wa ko n'i ye a ta k'a jateminɛ ko min ye Mali samatasɛgɛw ye ko joueur dɔw banana ko nka ko n'i ye Eric Sékou Sall ka liste ta k'a lajɛ Amara ko joueur 13 b'a la ni olu siɲɛ fɔlɔ ye olu ka taa CAN kɛnɛ kan Boubacar Doumbia Sékou Niakhaté Moussa Diarra Amadou Dante Kamoru Doumbia Boubacar Traoré Sékou ko Sékou ma deli k'a taa ni ou bien Sékou ma deli k'a taa ni Sékou Koita ko Sékou Koita yɛrɛ k'ale tun ye CAN tɛmɛnen jɛ k'a sababuya kɛ bana ye ko nin y'ale fana siɲɛ fɔlɔ ye Nene Dorgelès Fuseni Jabate ka taa se Ibrahim Sissoko ma Lassine Sinayogo Youssouf Niakhaté Sedime Dougouré ko olu kɔni ye maaw ye sa